Bienvenue sur notre chaîne d'information. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour de nouvelles vidéos. Alors, les politologues de New York, les messages tellement que Bella Jelima, Balimao, nouvelle demande est bidée. Ko CNT présent, nous le colonel Maliki Djaouye, allez ni colonel Wagé, ministre de réconciliation. Olu mɔgɔ fila de faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi projet mun bɛ yen nɔ Mukutari Wade ka projet mun kun bɛ yen nɔ ko police territoriale k'o di rebelles ma ka Mali Nord ta ka kalifa rebelles la o projet de loi u bɛ fɛ k'o de voter CNT kɔnɔ jeudi min nalen n balimaw projet in papier bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a papier bɛɛ filɛ a bɛɛ bɛ ne bolo yan nɔ n balimaw papier in filɛ a bɛɛ pɛrɛntɛlen bɛ ko CNT kɔnɔ jeudi min nalen maliyɛnw aw tulo bɛ n na président Assimi Goïta aw bɛɛ lajɛlen tulo b'an na. Aye bandaw gen ka boy kate Mali fɛ aye bandaw boy ko bandaw te Mali fɛ Assimi Goïta nita kalama aywa Wagé ani colonel Maliki Diaw olu bɛ fɛ ka projet de loi de voter ka Mali Nord ka ta ka di SEMA ma ani Faransi ma a tɛna di SEMA ma de a bɛna di Faransi de ma accord d'Alger c'est pas pour aider la SEMA mais c'est pour donner le nord du Mali à la France n balimaw o de kuma o de accord sɛbɛnnen o de fɛnw papier bɛ yen bi a ye vidéo in kolongolo aw ka se président Assimi Goïta ma aw sigira a ma mɛn aw ka baara tɛ nin ye nin ye maliyɛnw mana mɔgɔ min élu k'o kɛ président de la république ye maliyɛnw mana député mun sigi k'o kɛ Mali députéw ye olu de bɛ se ka kuma accord d'Alger kan légitimité tɛ CNT la k'a bɛ kuma accord d'Alger kan n'o ye Mali tilaliko kuma ye président Assimi Goïta a ye vidéo in ci président Assimi Goïta ma k'a fɔ aw ye Mukutari Wade bɔ yen mais Choguel sigira hali Choguel min sigi ka ɲa Maliki Diaw ani Wagé de filɛ ka wuli ka projet de loi in ta mun ye police territoriale ye mun ye ka Mali Nord ta k'o di Touareguw ma Touareguw dɛ plateforme ani SEMA mɔgɔw u tɛ désarmé dɛ n'o passera san o bɛna fɔ accord d'Alger de passera san pour que ka maliyɛnw tromper u t'a fɔ ko accord d'Alger don dɛ u b'a fɔ ko police territoriale u b'a kɛ i n'a fɔ u bɛna ɲɔgɔnnasi kɛ Mali dugu bɛɛ la mais ka maliyɛnw bila fili kɔnɔna na an y'o de fɔ Mali colonels an ka bonya b'aw kan mais an faso ka d'an ɲɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan awa président Assimi Goïta n'i t'a kalama i informé la a ye vidéo kolongolo a ka ci Assimi Goïta ma président aw ma sigi aw filɛ d'abord aw ma foyi kɛ ala aw ma sigi ka ɲa n'a fɔra k'aw de bɛna Mali tilali ko kuma Mali tilali papier k'o ta hali Choguel ma sigi maliyɛn cɛ n'a muso Choguel t'a kalama dɛ Choguel sigira premier ministre la Choguel k'a kan bɔ n'a ka baarakɛ papier mun ye loi a ka fɛngɛ minnu ye n balimaw wallahi Choguel n'a même pas commencé d'abord son travail u bɛ ka nin ko in teliya awa mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'a kɛ dɛ colonel Wagé ani colonel Maliki Diaw olu de bɛ ka nin baara in kɛ politicien minnu fana bɛ dugu ma k'u su ka bila la n balimaw an b'o tigiw dɔn mais an bɛ mun ɲɛfɔ colonel Wagé ni colonel Maliki Diaw ɲɛna maliyɛnw ka bonya b'aw kan an b'aw deli aw ka sabali n'aw ye nin daminɛ wallahi aw ko man ni Faransi ye d'abord o ye kelen ye ni aw mɔgɔ fila y'aw fara ka bɔ sɔrɔdasi tɔw la k'a bɛna Faransi sago kɛ dogo la billahi a bɛ dafiri aw bɛɛ de da la les 5 colonels a bɛ dafiri aw bɛɛ de da la ko ni bencɛni man ban tɔn man kan ka taa tɔn sanga fɔ awa Mali fagabagaw ka Mali ci mɔgɔ min b'a sira kan bi o ye colonel fila de dɛ colonel Wagé ani colonel Maliki Diaw colonel Wagé nana ni papier in ye Mukutari Wade ka projet o de filɛ Choguel ma hala ka projet bɔ fɔlɔ maliyɛnw nin tɛ Choguel ka baara ye Choguel ma hali kuma fɔlɔ hali Choguel ma baara daminɛ fɔlɔ ni sɔrɔdasi cɛ fila in Wagé ani colonel Maliki Diaw o ni Mali politicien ba dɔ bɛ yen bɛɛ b'a tigi dɔn tubabu jɔn de don o n'o tigi bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ de k'u bɛna maliyɛnw bila ni fili in kɔnɔna na je ne sais pas si Assimi est au courant Assimi ayiwa ni min kɔlɔsi n'aw ma kɔlɔsi ni mɔgɔ fila in depuis Mukutari Wade gɛnna ka bɔ yen don min na depuis Mukutari Wade gɛnna don min na n siranna colonel fila de ɲa colonel Wagé ani colonel Maliki Diaw wallahi n sirannen b'u ɲa parce que u ka ko ma jɛya ten kosɛbɛ n ka bonya b'aw kan wallahi aw bɛɛ ko ka di ne ye mais mon pays est plus important que tout le monde
Mali ka di ne ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan parce que n'i y'a ye ne ye Mali de bɛ yen aw ni Ala n'a kira cɛ aw ye coup d'état kɛ ka IBK bɔ yen ka bandaw bɔ yen k'o fana man ɲi ko bandaw ye faransikan mɔgɔ de ye ɔ aw colonel fila fana bɛ ka colonel tɔw janfa bi ka maliyɛnw janfa bi aw ni politicien wɛrɛ ka baara kɛ dogo la anw b'a bɛɛ kalama Wage ani colonel Maliki Jaw wallahi ni kuranɛ cɛ u ni politicien dɔ de bɛ ka nin baara kɛ dogo la an b'a affaire bɛɛ kalama aw bɛ k'aw frère d'armes aw bɛ k'u lase mangoya de ma aw sababu bɛna to maliyɛnw bɛna bila Assimi contre la aw sababu bɛna to fanga in n'an ma kɔlɔsi fanga in billahi jugu bɛ yɛlɛ aw ma an minnu ye tɛgɛrɛ fɔ aw kun aw bɛna anw de malo bi an b'a dɔn nin tɛ Assimi ka hakilinata ye dɛ maliyɛnw billahi président Assimi ka hakilinata tɛ nin ye n b'o fɔ aw ɲɛna bi mais Assimi n'i y'o to yen k'i bɛ maloya u ma ko parce que k'i sɔrɔsi ɲɔgɔn don Assimi Goïta ni police territoriale loi n'a passera jeudi don ça veut dire que président Assimi Goïta a trahi le Mali an y'o de fɔ an b'aw dɛmɛ mais an tɛ Mali janfa anw tɛ saga ye k'an bɛ tugu mɔgɔ kɔ dɛ anw tɛ saga ye k'an bɛ tugu mɔgɔ kɔ dɛ n'i ye mun kɛ don min an bɛ bɔ an b'o de fɔ awa président Assimi Goïta un homme averti en vaut deux an faso ka di an ye ka tɛmɛ Assimi kan anw tɛ tugu mɔgɔ kɔ faso ci sira kan dɛ an bɛ tugu mɔgɔw kɔ faso jɔ sira de kan aw kana to politiciens y'u tɛgɛ jɔ yɔrɔ min na si ka bɔ yen yɔrɔ la aw kana to politiciens y'u tɛgɛ jɔ yɔrɔ min na si ka bɔ yen n'o kɛra don o don a bɛ fɔ k'aw bɛ wari ɲini de la a bɛ fɔ k'aw ye coup d'état dabɔ wari ɲini de kama a bɛ fɔ k'aw ye coup d'état dabɔ Mali fagali de kama sɔrɔsi cɛ bɛ jamana jɔ de sɔrɔsi cɛ tɛ jamana ci aw bɛna bɛɛ siga aw la ne b'a dɔn aw bɛ ka projet ɲuman wɛrɛw b'aw bolo mais aw bɛna bɛɛ tigɛ aw la aw bɛna bɛɛ siga aw la an b'aw deli colonel Wage an b'a dɔn colonel Wage e ba ye IBK ka mɔgɔ de an b'o dɔn colonel Maliki Jaw ani colonel Wage olu de bɛ ka Mali fagali sira u b'o baara de kan ayiwa an bɛ CNT kɔnɔ bi CNT mɔgɔ bɛɛ diminen don Maliki Jaw kɔrɔ bi CNT mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a bɛɛ diminen bɛ bi k'u t'a fɛ mankanba de bɛ Mali CNT kɔnɔ bi Maliki Jaw kana to mɔgɔ ka f'i ma k'i sama ka tila ka f'i ma k'i zonzan o man ɲi wallahi Wage aw ko ka di anw ye Jaw aw colonel Jaw aw ko ka di anw ye mais wallahi aw bɛ ka faso janfa di loin ni police territoriale créera don o don o b'a yira ko kɔrɔbɔrɔw k'olu kɛra tamasɛkiw ka jɔn de ye Maliki Jaw ni Wage aw bɛ fɛ ka kɔrɔbɔrɔw de kɛ tamasɛkiw ka jɔn ye police territoriale bɛ o de yira police territoriale mana kɛ sisan tamasɛki ninnu minnu bɛ golo jɛmanw Mali kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada olu ye 12 ou bien 15 dɔrɔn de hali Kidali mun filɛ nin ye mɔgɔ finman bɛ Kidali o ka ca ni mɔgɔ jɛman ye ko Mali jɛman a ye kuma in lamɛn dɛ u kɛlen bɛ ka commission mun sigi comment on appelle là accord d'Alger kɔnɔna na commission de suivi de l'accord CSA mɔgɔ 22 de b'o kɔnɔ mɔgɔ 4 dɔrɔn de ye finman ye a tɔ bɛɛ tuaregi ye ni police territoriale sigira sisan nɔ a mɔgɔ 100 o 100 a mɔgɔ 80 o bɛ kɛ tuaregi de ye o kɔrɔ kɔrɔbɔrɔw kɛra jɔn ye sisan fulaw kɛra jɔn ye sisan tamasɛkiw de ta ye Mali nɔri ye sisan tamasɛkiw de b'a fɔ mun mana fɔ o de bɛ fɔ mais pourtant kɔrɔbɔrɔw a 100 sarada o 100 sarada kɔrɔbɔrɔ ye maa 70 ni kɔ de fulaw 100 sarada o 100 sarada 23 bɛ di Gamuga mɔgɔw ma 23 o bɛ di fɛn fana ma maliyɛnw aw kana sigi nin ka kɛ dɛ aw kana sigi nin ka kɛ dɛ aw kana to mɔgɔw k'a fɔ k'aw sama ka tila k'a fɔ k'aw zonzan n'aw ye maliyɛnw dusu labɔ wallahi fanga in bɛ dakari aw da la aw bɛɛ fana bɛ taga ji woyo fɛ billahi ala ne ta tɛ menasi ye mais a ye sabali quoi a ye sabali ala kama n'a fɔra k'aw de bɛna aw faso ta k'o janfa k'o di mɔgɔ dɔw ma ka mɔgɔ dɔ fisa ni mɔgɔ dɔw ye k'aw bɛna CNT kɔnɔna na ko kana nin loi passer a papier filɛ n balimaw ko jeudi don Wage jeudi don colonel Wage jeudi don colonel Wage ani colonel Maliki Jaw olu de bɛ fɛ ka Mali tila k'a di rebelles ma sisan nɔ accord d'Alger mɔgɔ maliyɛnw ko k'u tɛ accord d'Alger fɛ bon accord d'Alger yɔrɔ min bɛ Mali yɛrɛ ci o ye yɔrɔ 2 de ye police territoriale o kɔrɔ n'i bɛ Bamako polisiw ani Mali nord polisiw tɛ kɛ kelen ye n balimaw maliyɛn si k'i ni sigi nin ka kɛ an ɲɛna
président Assimi Goïta ni loi in passera jeudi don ko loi passera jeudi don malien bɛɛ b'aw kɔ bila n bɛ segin n ka kuma kan n'a ye loi in passé jeudi don ko ka police territoriale ko ka passé aw dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛɛ an bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn wele aw an bɛɛ b'aw bila n'a ye Mali ta ka di rebelliw ma ka kɔrɔbɔrɔw kɛ jɔn ye kɔrɔ an ni aw tɛ sira kelen fɛ bilen je suis désolé mais c'est la vérité an tɛ tugu mɔgɔ kɔ faso ci sira kan aw de bɛ an y'aw supporter siɲɛ fɔlɔ aw y'an taara yi siɲɛ filanan fana tuguni aw bɛ ka na mais cette fois-ci mɔgɔ fila de don dɛ Wage ani colonel Maliki Jaw ayiwa colonel tɔw a ye kuma n'u ye dɛ colonel Assimi Goïta président Assimi Goïta kuma ni Wage ye kuma ni Maliki Jaw ye u ka nin loi in bila aw ka baara tɛ gouvernement mana sigi un président élu des députés élus olu de bɛ kuma nin ko in kan mɔgɔ si ma aw élu mɔgɔ si ma aw élu aw nana de aw ye coup d'état de kɛ mɔgɔw y'aw supporter mais franchement a ye mɔgɔw jigila tigɛ n bɔra ka nin message teliman de bila k'a fɔ armée reconstituée kɛmɛ o kɛmɛ 80 bɛ kɛ tamasɛkiw ye tɔ 20 o bɛ kɛ fimanw ye accord d'Alger ye accord raciste de accord d'Alger ye duguci accord de pour que ka maliyɛnw bila fili la colonel Wage ani colonel Maliki Jaw u ma hali tan di Choguel ma Choguel ka n'a ka plan d'action ye Choguel ma hali baara daminɛ u bɛ fɛ ka nin kɛ sisan nɔ k'a passer rapidement awa politicien dɔ de b'u kɔfɛ k'u pousser k'u bila nin baara in na politicien wɛrɛ de bɛ k'u bila ka nin baara in kɛ n'o de fɔ Malijɔ la ne tɛ cɛsi caressé ne tɛ mɔgɔ ka kan na n y'o de fɔ toujours dɔw bolo ne tugura sɔrɔsiw kɔ a jarabilen bɛ sɔrɔsiw la ne jarabilen tɛ mɔgɔ la dɛ ne jarabilen bɛ Ala de la ani Mali ne bɛ fɛn min kanu ka bato o ye Ala de ne tɛ fɛn fila bato dɛ ne bɛ Ala de bato n bɛ Mali fɛ n bɛ n fa fɛ n bɛ n ba fɛ mais n tɛ n fa ni n ba bato dɛ mais n bɛ Ala kelen de bato donc Assimi Goïta président Assimi Goïta i ka responsabilité ta i ka kangari da i ka mɔgɔ fila ninnu ye n'a passera wallahi billahi ni mi kɔlɔsi i tɛ fanga in na ban je suis désolé mais c'est la vérité ne t'i gɛnɛ ne ta tɛ menacer dɛ parce que bɛɛ bɛ ban aw la ni bɛɛ banna aw la laban ye mun ye aw yɛrɛ b'o dɔn aw b'a to la dɔrɔn Faransi bɛ mercenaire dɔ bila ka taa aw bɛɛ faga nin tɛ suicide ye aw bɛ suicide de sira kan tan awa Assimi ni mi kɔlɔsi à cause de Wage et Jaw aw bɛ bila suicide sira de kan yɛrɛ faga sira de aw b'o de kan tantɔ aw ye coup d'état kɛ jama fankelen banna aw la fitini mun fana bɛ ka aw dɛmɛ aw bɛ k'olu fana dusu kasi o kuma la mun de donc an bɛ dugawu kɛ Assimi ka an ka message mɛn bonya kɔnɔna na an ka bonya bɛ Wage kan an ka bonya bɛ Jaw kan a ye loi a y'a da aw ka baara tɛ Ala sago aw sago an faso tɛ tila an b'an faso ko la an tɛ mɔgɔ ko la dɛ awa président Assimi Goïta vous êtes averti kangari d'aw ye u ka loi in da Mali mago tɛ nin na sisan nɔ aw nana a ye élection organisée aw ka taga ka bɔ yen aw ka sécurité kɛ aw ka élection organisée sinon aw bɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u man ka kuma Maliko la aw bɛna tiɲɛ d'a bɛɛ ma sisan aw bɛna hɔrɔnw na maloya de san mɔgɔlankolonw ye anw hɔrɔnw de an y'aw kanu hɔrɔnya sira de kan an mago t'a ka dɔrɔmɛ kelen na an nata ta aw kan ne anw nata kun bɛ aw kan walayi an kun b'aw supporter nin nkalon kan anw y'o de fɔ an tɛ cɛsi dɛmɛ nkalon kan an tɛ cɛsi dɛmɛ ka Mali ci o kuma t'a la mais o kɔrɔ tɛ kan n'aw tɛ ɲɔgɔn bolo dɛ mais n'a ye loi in passé don min na n'a ye loi in passé ka police territoriale di rebelle ma don min na o don aw bɛ kɛ gɔn kelenna bila ye Ala